Kunnafoniw la ka ladɔnniya k'a fɔ mun bɛ tali kɛ fondation Zakata a y'a ka deliko lamaga tuguni ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni o ma o bɛ se ka o ɲɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o fɔ ma ko œuvre humanitaire adamadenya kɔnɔna ɲɔgɔn dɛmɛ wulikajɔw kɛla ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin denbaya caman ma ani maa caman minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la o de kama fondation Zakati a ye wulikajɔ kɛ tuguni ka se ka dɔ fara ka cɛsiri kan cogo min na ka se ka dɛmɛba ta k'a ɲɛsin maaw ma maaw bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na maa minnu kɔni ni olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la o ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka balo caman sɔrɔ ka di wa mun kɛla tarata don n'o bɛnna décembre kalo tile 19 ma san 2023 a kɛla commune de la Bamakɔ district kɔnɔna la ni hakilina in ko a bɛ dɛmɛ ko fɔ wulikajɔ minnu bɛ o bolo ka se ka cɛsiri kɛ cogo min na ka se ka jaabiliw kɛ maaw ka mako ɲɛ o la mun tali kɛ buna adamadenw yɛrɛ la kɛnɛ la ka se ka wa kɛlɛ kɔni kɛ ka a ɲɛsin wa gɛlɛya ani baloko dɛsɛ o kɛlɛli ma ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se ka baloko dɛsɛ o kɛlɛ ni balo minnu dilen filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ tali kɛ malo bɔrɔ o kilo o 25 ani sukaro o kilo 5 fo ka taa se tulu o litiri 5 ma o dila ni maa kofɔlen ninnu ma a kɛra sababu ye ka dɔ fara ni maa kofɔlen ninnu ka nisɔndiya kan ka sababu kɛ o bɛ gɛlɛya mun kan sɔrɔ bunakun kan ni baara cɛɲuman mun filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ a sigilen bɛ fondation Zakati ale ni association jama kungo olu ka bolodi ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna la mun bɛ dɔwɛrɛ tɛ a bɛnna waati ma gɛlɛya waati fana de don kɛrɛnkɛrɛnnen la o ye kɔlɔsiliw gɛlɛya ye o kɔfɛ a tɛmɛna tuguni nisɔndiya yɛrɛ o kan sabula a warala kosɛbɛ a kɔni a jala maaw ye a kɔni sela fɔ maaw ninkun yɛrɛ la fɛn bɛ tali kɛ a dibaw ani a sɔrɔbaw nisɔndiya o wara kojugu bolo ne kɔni alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ don min na ko bi kɔni Bamakɔ bɛ yɔrɔ min na bi surtout Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ min bɛ hali bɔli ɲɛ kelen galamaya kelen seri tobi ka d'i ma i t'o ɲinɛ o kɔ kuma tɛ tulu ni malo ni fɛn ma a kɔni a diyara ne ye a bɛnna ma yarabi a ma a wari bɔra nafolo min na Ala ka barika don o la Ala ka a ko tɔ yarabi a ma Ala ka jiri yala wuli siniɲɛsigi min kama n'o ye Ala kama baara min ye Ala ka kule siniɲɛsigi ye Ala ka barika don a ko tɔ la yarabi a ma minnu m'a sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ Ala ka dɔ fara jama ko ka caya pour que dɔ ka fara jama kan ne kɔni ta diyara n yɛrɛ de walahi n b'u fo b'u barika da Ala k'a n'u sara Ala ka kɛ arijinɛ sara ye ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ miirinaw la a bɛ jigiyaw sinsin ka taa sini sɔrɔli ma an ka baara hukumu kɔnɔ nin diɲɛ dugukolo in kan ka bɔ yen nɔ tɔnɔbɔlaw la halisa nin kɛla maa ka seere ale y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa nin baara cɛ ɲuman in na a bɛna dɔ fana fara nin hakilina ɲuman in ne kan ka ɲɛsin buna adamadenya o dɛmɛli ma mun n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ bayɛlɛma k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ diɲɛ ma don o don wa jamanadenw walima maa minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ o kan o mako bɛ dɛmɛ na cogo min na ka se ka dɔ ta ka bɔ o haminako la fondation Zakati a kɔni filɛ ka maa caman kɔni n'o bɛ tali kɛ da caman na ale ni maa caman ka olu kɔni balo ka balo ta k'a d'u ma wa u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna la ko sara kɔni tɛ o la ni Ala ka sara tɛ mun n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa dankari kɛ maa caman ka jɔyɔrɔ na kow la mun tun bɛ k'o bɔ o yɛrɛ taabolo kan o la n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka wa don dɔ kɔni ɲɛsigi olu baaraw timɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni wa se foyi tɛ olu ye ɲɛ jɔyɔrɔ foyi tɛ olu la ko maa minnu kɔni bɛ nin tɔnɔbɔ kɛ o ta kɔni to la nisɔndiya ani wa bɛrɛbɛrɛ ale ni tandoli ani dugawudo caman ka ɲɛsin fondation Zakati o ma